An balima Chaque Pro TV lagɛbaa bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan aw mana kɛ diɲɛ fan o fan an bɛ foli kurakura ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma dan tɛ foli min na bi an bɛ Sikaso suguba yɛrɛ o kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnna Saramaya bazin n'i y'o kofɔ dɔrɔn an fɛ Sikaso o y'o bazin lakika sɔrɔ ɲuman ye yɔrɔ kelen pe Sikaso kɔnɔna don suguba yɛrɛ o cɛmancɛya kɔnɔna na ka ɲɛsin min ye i ka don k'a fɔ tulu feerelaw ma kosɛbɛ ni donna ye bazin na suguya bɛɛ lajɛlen tissu na suguya bɛɛ lajɛlen aw ka brodeau na suguya bɛɛ lajɛlen o b'o feere aw ma sɔngɔ damatɛmɛdiya la bazin min ni o ɲɛ ka ɲi fo ka taa bila i ka don k'a fɔ o bɛ manamana k'a daminɛ min ye bazin lakika a original yɔrɔ sɔrɔ kelen pe anw fɛ Sikaso Saramaya bazin yɛrɛ o kɔnɔna na nin waati in na an bɛ Saramaya bazin kɔnɔna na aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na min ye fani caman olu bɛ yan client kɔni bɛ ka donni ka bɔ kɛ nin waati in na walasa min ye bazin i ka don k'a fɔ o ka se ka a lakika yɛrɛ sɔrɔ ka sɛgɛnɛ min ye 31 o ɲɛkɔrɔla kɔnɔna na min ye Saramaya bazin o bɛ ka baara belebele ni k'u boloda walasa ka na ni bazin lakika caman ye aw fɛ Sikaso sɔngɔ damatɛmɛdiya la nin waati in na an bɛna don kɔnɔna na ka se ka bazin jira aw la minnu kolo ka girin minnu bɛ si sɔrɔ wa fana minnu bɛ manamana i n'a fɔ tikatulu bonnen don kan kamasɔrɔ min ye ka don k'a fɔ yɔrɔ kelen pe a ye wele ka na Saramaya bazin kɔnɔna na parce que mun na la qualité a toujours fait la différence Saramaya bazin Mali bɛɛ Sikaso bɛɛ numéro 1. nin waati in na bɛna don Saramaya bazin yɛrɛ o kɔnɔna na aw n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na bazin nasuguya bɛɛ lajɛlen a bɛ yan nin waati in na Saramaya bazin kɔnɔna na aw ka brodeau fo ka taa bila tissu ye ka don k'a fɔ Chaque Pro TV an nakun ye min ye ka na mɔɔw bɔ fili la ka mɔɔw bɔ kunpan na bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ b'a la nin waati in na min ye PDG ye a n'a ka cɛdenw bɛ baara la nin waati in na Saramaya bazin fani nasuguya bɛɛ lajɛlen a lakika a original minnu kolo ka girin minnu bɛ mɛsi la kosɛbɛ a fɔ yɔrɔ kelen pe Saramaya bazin aw ɲɛ bɛ faniw na cogo min na tissuw faniw ani ka don k'a fɔ waxes a lakikaw bazinw min ye ka don k'a fɔ fo ka taa bila anw yɛrɛ ka ladala faniw fana olu fana bɛ yan fani nasuguya caman de bɛ yan aw ka commande ka kosɛbɛ walasa min ye Saramaya bazin a ka taa livraison di aw ma i ka don k'a fɔ sɔngɔ damatɛmɛdiya la n y'o de fɔ n ko la qualité fait la différence Saramaya bazin siga foyi t'a la numéro 1 don an ka jamana in kɔnɔna na Saramaya bazin numéro 1 don Sikaso kɔnɔna na Saramaya bazin ka bazin lakika k'a di aw ma sɔngɔ damatɛmɛdiya la n balimakɛ ni balimamuso kana muru bɛ basu kana abada wuli kana joona i kana Saramaya bazin yɛrɛ o kɔnɔna na i n'a fɔ ɲɛ b'a la cogo min na min ye ka don k'a fɔ bazinw nasuguya bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ yan nin waati in na minnu kolo ka girin minnu bɛ mɛn si la a ɲɛ tɛ i ka don k'a fɔ a tɛ tiɲɛ a bɛ mɛn si la kosɛbɛ couleur nasuguya bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ yan aw bɛ se ka wele kɛ ja dugu ma walasa min ye Saramaya bazin a ka taa livraison k'a di aw ma sɔngɔ damatɛmɛdiya la an y'o de fɔ aw ɲɛna sanga ni waati bɛɛ Chaque Pro TV nakun ye min jumɛn ye ka na se ka limanaw clients k'o bɔ fili la ka se ka fani lakika k'o di aw ma sɔngɔ damatɛmɛdiya la nin waati in na an bɛ Saramaya bazin kɔnɔna na jama aw ɲɛ b'a la cogo min na o de filɛ nin ye min ye Saramaya bazin ye siga foyi t'a la fani lakika ɲuman yɔrɔ sɔrɔ lo an ka jamana kɔnɔna na ka fani lakika ka ɲuman k'a di aw ma bazinw brodeau fo ka taa bila waxes fo ka taa bila an ka ladala faniw olu bɛɛ lajɛlen kɔni tɔnɔ bɛ bolo i n'a fɔ sɔngɔ i n'a fɔ k'a to o bolokɔrɔ nin waati in na sɔngɔ damatɛmɛdiya la a falen don i n'a fɔ dakɔnɔɲi yɔrɔ kelen pe anw fɛ Sikaso Saramaya bazin an balima Chaque Pro TV lagɛbaa bɛɛ lajɛlen aw mana kɛ diɲɛ fan o fan nin waati in na foli bɛ kɔrɔkɔrɔ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma an nana Saramaya bazin yɛrɛ o kɔnɔna na min ye PDG ye a ye bazin dɔ jira an na bazin min i ka don k'a fɔ ni a ɲɛ ka ɲi a sɔgɔlen don k'a ban a tɔ tora jumɛn ye sa k'a san ka taa di tarikɛ ma k'a kala k'a di madame ma denbaya ka damu sɔrɔ a kɔnɔna na ni bazin ni de ye bazin lakika ye a bɛ fɔ o ma ko bazin ordinateur i ka don k'a fɔ i ye ko kɔni fɔ ko ban kanubaw musow aw mana kɛ diɲɛ fan o fan nin waati in na a ye wele ka na yɔrɔ kelen pe Saramaya bazin yɛrɛ o kɔnɔna na aw bɛ se ka wele kɛ ja dugu ma min ye PDG ye ka taa di aw ma aw mana kɛ diɲɛ fan o fan Saramaya bazin ninnu bazin tɛ sɔrɔ yɔrɔ si kelen pe ni Saramaya bazin yɛrɛ o kɔnɔna na an y'o de fɔ i ye ko o ye fɔ ko ban ni Ala sɔnna ma an ni client dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ nalen ɲininka a tɔgɔ n'a jamu na a ye damu jumɛn de sɔrɔ Saramaya bazin ka feere ni sanni na ka na Saramaya bazin kɔnɔna na ka na fani san sanga ni waati bɛɛ i ka don k'a fɔ n y'o de fɔ aw ɲɛna o ye damu ni kamu dan ye n'i ye bazin sɔn n'i y'a san yɔrɔ wɛrɛ n'i ma san Saramaya bazin kɔnɔna na n balimakɛ ni balimamuso i ma pare wa a bɛ kɛ tɔ ka diɲɛ ye walasa i ka du ka lafiya sɔrɔ 35 kɔnɔna na fo ka taa bila aw ka fêtes a ye wuli ka na Saramaya bazin kɔnɔna na ka taa ni san kura yɛrɛ banda ye Saramaya bazin a bɛ ka fani lakikaw ka na di aw ma sɔngɔ damatɛmɛdiya la aw ɲɛ bɛ fani min na cogo min na bazin kɔni siga foyi t'a la damuko i ka don k'a fɔ a lakika yɛrɛ don an bɛna gɛlɛn balimamuso la a b'a tɔgɔ a n'a jamu fɔ. Ne tɔgɔ ye Ma. e tɔgɔ ye Ma ɲɛsin an ka caméra ma dɔɔni parce que Ma e nana Saramaya bazin kɔnɔna na kuma bɛ na fani kɛ yan e bɛna sanni kɛ yan
i ye mun ye Sarama bazin kɔnɔna min diyara i ye mun ye kɔlɔsi Sarama bazin kɔnɔna mun kosɔn sanga ni waati bɛ na yan Sarama bazin mɔgɔw ka fini ka ɲi n'i ye sanni k'o fɛ i ka ba dɔrɔn i lafiyara i tɛ se ka pari ni Sarama bazin tɛ ok kanubɔ a banna ka ban Saramaya bazin ni parila ni ma na yan dɔrɔn i k'a dɔn k'a fɔ bɛ kɛ tɔ ka diɲɛ ye a ye wuli ka na ni bazin ni tɔgɔ ni tɔgɔ n fana ye ordinateur fana ye subhanalilahi wala kula batɛ donc kanubɔ ɲɛ b'a la Saramaya bazin ordinateur a ka daminɛ mètre 1 mètre 2 mètre 20 mètre 30 a tɔni m'o bolo i n'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛsi t'a la ni mako de bɛ a camion fa sɔtan na a santa la i mana kɛ diɲɛ fan o fan ka taa livraison k'a d'i ma sɔngɔ damatɛmɛdiya la a ye wele ka na Saramaya bazin yɛrɛ o kɔnɔna na aw bɛ se ka wele kɛ ja dugu ma kunnafoni min b'o bolo ka ɲɛsin o ma walasa min ye k'a dɔn k'a fɔ Saramaya bazin a k'o lasɔrɔ wele fɔni filɛ ja dugu ma a y'o wele u ka taa livraison k'a di aw ma aw mana kɛ diɲɛ fan o fan camion fan sɔnta k'a daminɛ en gros ani détail o b'o bɛɛ lajɛlen ka aw ye sɔngɔ damatɛmɛdiya la an b'a fɔ sa Saramaya bazin ala k'o mɛn an kɛrɛfɛ an balima Chaque Pro TV lagɛba bɛɛ lajɛlen foli bɛ kurakura ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na anw ni Saramaya bazin a PDG an bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ n'o ye Seyibu Sangare an ma jira aw la k'a fɔ ka sanga ni min ye san kura an bɛ ka don o kɔnɔna na Saramaya bazin a bɛ ka labɛn jumɛn de sabati nin waati in na ka se ka client lafiya walima ni maa minnu ma ko de bɛ ko mana a bɛ se ka livraison k'o o ye wa min ye ko n y'o de fɔ mɛ tigila o ye mɛ da yan'o cɛ an b'a ɲini Seyibu fɛ a ka foli kɛ jamana nin waati in na Seyibu salamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatu salam warahmatullahi wabarakatuh somɔgɔw don kɔri baasi t'aw la Chaque Pro TV mɔgɔw an b'a fo ka dante foli min na an ka nisɔndiya ni bɛrɛbɛrɛli bɛ aw fana ye aw wulila k'aw senfa ka se yan k'an ɲininka a diyara an ye a bonyana an ma foli b'aw yɛrɛ ka foli bila Sikasukaw bɛɛ ani Mali kunkanmɛnw bɛɛ lajɛlen ok donc Saramaya bazin PDG Seyibu nin diyara n ye kosɛbɛ sankura an bɛ ka don sankura kɔrɔ nin waati in na aw bɛ ka labɛn jumɛn de sabati ka se ka client lafiya bazin ko la k'a daminɛ fani caman de bɛ yan nin waati in na an ɲɛ b'a la bazin bɛ yan brodo bɛ yan an ka ladalafɛnw fana bɛ yan labɛn jumɛn kɛ b'an bolo nin waati in na ka sanga ni sankura yɛrɛ o baara hukumu kɔnɔna na alhamdulillah donc client bɛ lafiya cogo o cogo an kɔni fɛ u ka ɲinifɛnw na fo ka taa u ka donfaniw la u mago bɛna se fɛn o fɛn ma seli alhamdulillah komi seli bɛ sera an bɛ donna sunkalo fana fɛngɛw kɔnɔna la an y'a tɔ man jan cogo si tigɛ a la inshallah donc olu ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatilen an fɛ ni ala sɔnna ma o kɔni mago bɛ fɛn o fɛn na donfani na denbayaw bɛɛ lajɛlen ta inshallah ni ala sɔnna a bɛɛ bɛ yan ni ala sɔnna ma inshallah o y'a ɲininka yala ko a bɛ livraison kɛ wa ala sɔnna ma an bɛ livraison kɛ ka taa Mali fan bɛɛ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni ala sɔnna ma ni y'an wele n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ inshallah an b'a bila ka taa i ma ni ala sɔnna et puis livraison fana o ye fu ye ni ala sɔnna Mali fan bɛɛ ni ye sanni k'an bolo inshallah Seyibu kuma cɛ kundala sisan welekan jumɛn b'i bolo ani folikan ka ɲɛsin malidenw bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na ala sɔnna bon folikan min bɛ ni malidenw bɛɛ lajɛlen fɛ an b'an ka client bɛɛ lajɛlen fo u ni danaya parce que n'i y'a ye i ka yɔrɔ bɛ fɛngɛ client yɛrɛ de kɛn bɛ ka danaya da i kan ani yɛrɛ na ni qualité min ye n'u y'a apprécier donc an bɛ o foli bila u ye ka dugawu kɛ Mali yɛrɛ ye an bɛ situation min kɔnɔ ala ka gɛlɛya ninnu bɛɛ wuli ka bɔ ala k'an bɛɛ lajɛlen lafiya ala ka dahirimɛw nɔgɔya ka garijɛgɛ sanuman d'an bɛɛ ma foli bɛ bɛɛ lajɛlen ka foli fana bila aw yɛrɛ fana ye inshallah n'ala sɔnna nin tun ye an ka PDG Saramaya bazin PDG ye Seyibu Sangare a bɔra ka kunnafoni di aw ma sisan livraison Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen k'a daminɛ en gros détail fo ka taa bila a camion fan sata o bɛɛ lajɛlen ka aw ye sɔngɔ damatɛmɛdiya la Saramaya bazin sika foyi t'a la ni parela ni mana Saramaya bazin kɔnɔna na a bɛ kɛ tɔ ka diɲɛ an bɛ dugawu kɛ sa a k'an bɛn waati wɛrɛ